Ambi au fu ka waleɲumandɔ k'a fɔ ye ko aw bisimila dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ ka min bi dɔgɔkun kunnafoniw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u mɔ k'u kɛ bɛndigɛkun kelen ye ka bɛɛ bɛɛ lajɛlen mɔ. A bɛ daminɛ ni PRVM faso ko fangaɲini jɛkulu ka kɛnɛ dɔ ye min sigira sen kan sigida Gale la. PRVM faso ko fangaɲini jɛkulu ye a tɔgɔla jaba lasɔrɔ ni ka kurubo ngari a kɛra sibiri don février kalo tile 3 Dumanzanakaw fɛ sigida Gale la. PRVM faso ko a ma ɲɛma caman kun bɛ a kɛnɛ ka Abdulkarim Sako ni Ablaye Sogodougou ka fɔ la. Politique parti min n'a bɛ fɔ ma ko PRVM faso ko n'o ye parti pour la restauration des valeurs du Mali. PRVM faso ko a ka section min filɛ nin Dumanzana o ye siège kura sɔrɔ n'o ye sigi ka fɔ yɔrɔ kura ye o siège dayɛlɛli kɛra parti président yɛrɛ fɛ ka fara parti cadre caman ba kan. A musow ni cɛw u bɛɛ lajɛlen bɔra ka parti ɲɛma ka bisimila k'a yira k'a fɔ parti cɛ n'a muso u bɛɛ lajɛlen cɛsirilen bɛ parti ka baaraw la. Jamanajɔ mɔgɔ kelen ko tɛ bɛɛ de bɛ fanga fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ an b'o dynamique kɔnɔna la an nana ka na ye vraiment k'a fɔ ko tagabolo dɔ tun bɛ an ka jamana bolo an tun bɛ ɲini ka sira bila olu kosɔn an minnu sigilen bɛ kɛrɛfɛ ko an tun tɛ politique kɛ an y'a laminɛ an nana an sen don politique la pour que jamanakodenw ka laɲini min n'o ye lafiya ani hɛrɛ o ka se ka sabati donc an bɛ welewele bila Mali den bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya population commune 1 population mɔgɔw ma ka fɔ ɲɛna k'a fɔ ko foyi ma tiɲɛ halisa an bɛ se ka an yɛrɛ ta donc n'u ka dɛmɛ a n'u ka baraka ye an bɛ se ni Ala sɔnna ma. U ye tasibila kɛ ka ɲɛsin parti président fɔlɔ ma n'o ye maître Hamidou Lao Touré ni Ala ye o minɛji dɔgɔya ni ka dugawu don k'a ye k'a yɛrɛ k'a fɔ a ye sira min bɔ ka taa n'o ye parti sigilen sen kan ye maaw tora a kɔ yan nɔ cɛw ni musow la n'o ye danbe ni danaya ni ladiriya u ka se ka sabati cogo min na u n'o cɛsiri k'o minɛn fa. Siège in dayɛlɛli kɛra nisɔndiya koba de y'an musow bolo parce que n'i y'a mɛn jamana musow de don n'i y'a mɛn quartier musow de don n'i y'a mɛn du musow de don bon ni Ala ye siège nɔgɔya anw ye a fanba de ye musow ye an bɛ Ala fo k'a barikada siège in dayɛlɛli Ala k'a kɛ hɛrɛ ye musow k'u cɛsiri dɔrɔn ka baara kɛ parce que n'i y'a mɛn parti musow de don nka n'an musow m'an cɛsiri ka baara kɛ a bɛ ko bɛ kɔ sa ka segin kɔ an tɛ Ala deli o la. Parti ɲɛma ale y'a ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan ni ka laban k'a yɛrɛ k'a fɔ nin yɔrɔ kura min sɔrɔlen filɛ nin parti fɛ nin bɛ kɛ sababu ye u ka baaraw ka se ka sabati commune 1 kɔnɔna na n'o ye danbe ni danaya ani ladiriya baaraw ye a y'a yira k'a fɔ maître Hamidou Lao Touré olu n'a jɛra ka nin baara in boloda nka Ala y'a ka latigɛ bɔra a kan u n'a ta o ta olu ma ɲinɛ kɔ sanga kelen u hakili b'a la su ni tile u bɛ dugawu don k'a ye a ye sira min bɔ ka taa n'o ye danbe ni danaya ni ladiriya ye olu na seko n'u damayira bɛɛ kɛ k'u minɛn fa a kɔ yan nɔ fasojɔ baaraw hukumu na. Bi donba de y'an bolo bi tasibila don ye bi ɲagari don ye tasibila don parce que ni siège dayɛlɛ ni bɛ ka kɛ bi a bɛ ka kɛ le 3 février Ala ye an ka président fondateur ka kalifa minɛ 3 février donc a bɛna don ma kɛra don belebeleba de y'an bolo parce que tous les 3 février an bɛ tasibila k'a ye bon tasibila bɛ ɲagari bɛ yen nɔ parce que a kun bɛ mun fɛ an bɛ k'o de continuer tan nɔ donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ suma k'a fɔ commune 1 mɔgɔw ye u ye baara min kɛ nin ye baara belebele de ye nin fana b'a to tɔw bɛ ɲaga tɔw bɛ keleya pour que an ka se ka nin siège ɲɔgɔn sɔrɔ Mali fan bɛɛ aujourd'hui nin siège ɲɔgɔn bɛ commune 3 la a bɛ commune 6 la commune 4 ni commune 5 bɛ k'u ta ɲɛɲini ko dɔɔni dɔɔni kɔni b'a ɲaga da inchallah an bɛ chance yɔrɔ la n'Ala ka jɛ ye. PRVM faso ko a militant n'a sympathisant bɛɛ lajɛlen bɔra k'a yira k'a fɔ parti yɛrɛ sigilen bɛ ni jogoba minnu kan n'o ye danbe ni danaya ni ladiriya ye olu sabatilen don o kan ka fɔ n'o tɛ jamana ka ɲɛtaga a tɛ se ka sɔrɔ cogo si de la o hukumu na u bɛɛ lajɛlen bɔra ko kɔnɔkulu ka na fara parti ɲɛmaw kan ka nin baara in kɛ commune 1 kɔnɔna na n'o ye commune 1 section sigilen ye o n'a siège kura dayɛlɛli ye. Munumunu kɛlen kɔfɛ marabolo caman na fara an ka wuli fangaɲini jɛkulu ɲɛma Modibo Sidibe sɔrɔla ni ka kɛnɛ dɔ sigi sen kan min kɛra san yɛlɛma sanbe foli ye ka ɲɛsin fara an ka wuli fangaɲini jɛkulu a tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma o baara in kɛra espace Bunana Bamakɔ Sadio Sidibe ni Baba Keita kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la. Far an ka wuli a tɔndenw ye a ɲɛma bisimila ni tɛgɛrɛba ye o kɛra sanbe hukumu na n'o ye san 2018 sanbew ye o kɛnɛ kan ye babu caman kofɔra i n'a fɔ kalafili nataw n'o ye jamana ɲamakura sigili ye an ka jamana kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna camanw da sera olu ma fo ka taa se jamana kɔrɔnfɛ yanfan lakana ani basigibaliya min bɛ yen nɔ a da sera ninnu bɛɛ lajɛlen ma Modibo Sidibe. An y'a yira k'a fɔ anw bolo politique kan ka kɛ cogoya wɛrɛ la n'i ye politique kɛ i b'a kɛ maaw de ye fɛrɛ de b'i la hakilina de b'i la
ka ɲɛsin mara ma ka ɲɛsin sigida ma ne ma taa kuma olu fɛ i n'u ma ɲɔgɔn ye an ma ko yira ɲɔgɔn na e bɛ se ka miiriya jumɛn ta k'o bɔ sanfɛ k'i b'o cun olu kan i y'a ye sisan ka fɔ an ye tasi bila ka ɲɛsin an ka maa ma tanya na hali minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na ka n'an dɛmɛ n'u tanya na an ye tasi bila ka ɲɛsin u bɛɛ ma maa minnu joginnen don an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛnɛya d'u ma ala ka kɛnɛya d'u ma an bɛ ko min na bi opposition ye déclaration kɛ a y'o déclaration faamu a y'a mɛn min fɔra a kɔnɔ maliyɛnw bɛɛ dusu kamikamilen de bi an ye maa minnu wele nin ye n b'a fɛ k'a f'i ye a bi san 2 bɔ bi ani tilan an taara mɔgɔw nɔfɛ o sigiyɔrɔ la n'an b'a fɔ ma ko grain yɔrɔ grain ye laadala ko ye jamana in kɔnɔ élection yani élection 2013 cɛ a bi san 2 ni kalo 6 bɔ bi an taara mɔgɔw nɔfɛ o sigiyɔrɔ la ani mɔgɔw sigira ka kuma n'an b'a fɔ ma grain ani mɔgɔw ye te min ani mɔgɔw ye tiga ɲimi ani mɔgɔw sigira ka baro kɛ question bi mɔgɔw bolo Modibo yɛrɛ kan a ka vie kan u y'a question posé a kun a y'u bɛɛ jaabi o kuma san 2 n'i taara mɔgɔw nɔfɛ o sigiyɔrɔ la u y'i bonya a ka kan sayɛlɛmaya na i k'u wele k'u ka bonya masegin k'u ye o kuma an ye nin baro in de sigi bi k'o kuma ka gɛrɛn bɛɛ wele o kuma ka bonya da u kɔrɔ k'a f'u ye u ye hɔrɔnya mun kɛ ka Modibo kunbɛn o kuma a y'u fo sara tɛ koyi o kuma k'u ka bonya masegin k'u ye mun ye Modibo ye an kɔni tugura Modibo ko a ka hakilinaw la a ka hakilinaw ye jumɛn ye a y'a yira an na jamana bɛ taa cogo min jamana bɛ marché cogo min an y'o question de poser a kun an ɲɛ b'a la hakilina mun bɛ se ka jamana la taa ɲɛ an bɛ mɔgɔ ko i ka hakilina dilan dɛ i bɛ fɛn de fɔ an ɲɛ an bɛ min faamu n'an bɛ tugu i kɔ mais kari cɛ ka ɲɛ an tɛ tugu i kɔ kari ye darajalen an tɛ tugu i kɔ i bɛ fɛn de fɔ an ɲɛ n'anw m'a sɔrɔ an denw b'a sɔrɔ. Fara an ka wuli ɲɛma n'o ye Modibo Sidibe ye n'ale yɛrɛ ye gouvernement ɲɛma kɔrɔ ye a y'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ ko kalafili nata in fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ yaasa kalafili ka kɛ jɛlenya ani basigi kɔnɔna na. An bɛ min fɛ an y'o de fɔ a kalo 3 kɔnɔna na an bɛ ka segin o kan gouvernement ka plan ta k'a ɲɛsin cɛmancɛla nin ma militaire ko dɔrɔn tɛ dɛ sécuritaire ko dɔrɔn tɛ administration ko b'a la. I y'a faamu école ko b'a la kɛnɛya ko b'a la fo ka kɛ ani mɔgɔw de ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais f'i k'u disi da la n'u m'u disi da la ka kɛ tile kelen baara o tɛ foyi ɲɛ tile 2 baara o tɛ foyi ɲɛ u tɛna faamuya a tɛna k'u ka miiriya ye a ka ca ala fɛ u b'u bolo bila kɔnɔ kusi mais ni n'u kumana ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn lafaamu ka kow ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna a ka ca ala fɛ faamuyali bɛ sɔrɔ. Mouvement pour l'Union des Maliens MEM ni a ɲɛmaaba ye Achec Haruna Sangare ye a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jɛkulu ma min bɛ wele ko association Kadijatul Kubura sɛfawari miliyɔn da ani malobɔrɛ caman ni ka laban ka dɛmɛ fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin Sogoningɔ wajulikɛlaw ma o baara ninnu kɛra ka bɛn ni sibirido février kalo tile 6 ye Sogoningɔ misiri yɛrɛ la diinɛ ɲɛmaa caman kun bɛ a kɛnɛ kan. tɔnjɛkulu min bɛ wele ko mouvement pour l'union des maliens n'a ɲɛmɔgɔya bɛ Cheikh Haruna Sangare bolo a ye ŋaniya yira kɛ dɛmɛw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la marobɔlɔ 200 ani sɛfawari miliyɔn 5 o kɛra dɛmɛ ye k'a ɲɛsin association Kadijatul Kubura ma n'o ɲɛmɔgɔya bɛ Adjama Ture bolo sɛfawari miliyɔn 5 wɛrɛ o fana dira moriw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye wajulikɛlaw ye Sogoningɔ misiri la sigida 6nan MUM ka nin wale mɔgɔw y'u ka nisɔndiya yira a la. Bi wulada in na an nisɔndiyalen don Kadijatul Kubura kalanbulon maa bɛɛ lajɛlen communauté silamɛ bɛɛ kɔntannen don hakaja Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don ka da kan n'i ye silamɛ kelen dɛmɛ a b'i n'a fɔ i ye silamɛ bɛɛ lajɛlen dɛmɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi Mali kɔnɔ gɛlɛya bɛ cogo min na baloko gɛlɛya bɛ cogo min na mɔgɔ ka hakili ɲuman sɔrɔ ka na malo bɔrɔ 200 di ka miliyɔn 5 d'a kan ko k'a di alisilamɛ musow ma n'akili la kuma fosi tɛ an da foli ni dugawu don kɛ ka ɲɛsin Cheikh Haruna Sangare ma mais an tɛ boli ni nin dɔn ye ka da k'a nana di musoba in min ma ni o ye Madame Berthe Mature ye a kun bɛ nin baara in na ka kɔrɔ dɔ de nana fara a kan wa n'i y'a ye Haruna fana nana a ma choisi a kun fɛ mɔgɔ min bɛ dili kɛ ka kɔrɔ n'i ye dɔ d'a ma k'a di a sɔrɔbaga b'a sɔrɔ mais min ma deli hun na n'i y'a d'a ma k'a ka di caman bɛ bila soju la dɛ donc Haruna k'i da ka sunɔgɔ silamɛw k'u da ka sunɔgɔ bɛɛ lajɛlen b'a sɔrɔ mɔgɔ si de kana jɔ i niyɔrɔ la donc o nisɔndiya o de bɛ anw fɛ k'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen. Karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la karamɔgɔw minnu ye yan sɔrɔ Cheikh Sulemani Danbelew Marsani Kɔnɛw Cheikhina Jawaraw Demba Bariw Madi Diallo ko k'a fɔ Haruna Sangare an bɛ dugawu k'a ye a ye bonya min kɛ ko a kɛra Ala ɲɛna ɲagali nisɔndiya o wasara dugawu ye
haruna bɛ ka fɛn min ɲini mali jamana ye n b'a dɔn tigitigi tɔɔrɔ tɛ hɛrɛ don a bɛ ka fɛn min ɲini malidenw ye an b'a dɔn tigitigi hɛrɛ don tɔɔrɔ tɛ an bɛɛ bɛ dugawu k'a ye ala k'a dɛmɛ a bɛ ka min ɲini jamana in ye ala k'a sago d'a ma a bɛ ka fɛn min ɲini k'a ɲɛsin mali ma ala k'a sago d'a ma dɛmɛ yɛrɛ kɛbaga ka fɔ la a dabɔkun de ye ka tɔn in dɛmɛ n'o ye association kadijatul kubura ye k'a sababu kɛ a yɛrɛ ka cɛsiri baaraw ye k'a ɲɛsin mɔgɔw ma dali masa ma nɔgɔya kɛ minnu ye an ka jamana kɔnɔ Sheikh Haruna Sangare y'a yira ale yɛrɛ cɛsirilen don o kɛlɛ kelen de la an bɛ ala fo an bɛ ala waleɲuman dɔn ala min ye bidɔn yira an na alhamdulillah an ka se an bi a sababu bɔra an bamuso sanuman de fɛ min ye Haja Ma Ture jamana in kɔnɔ bi mɔgɔ o mɔgɔ ko Ma Ture i b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min don a bɛ hinɛ mɔgɔw la a bɛ fantanw dɛmɛ wa a bɛ diinɛ dɛmɛ donc o hukumu kɔnɔna na an ka tɔn min ye mouvement pour l'union des maliens an ka jɛkulu in ti politique jɛkulu ye an ka jɛkulu ye maliyɛn denw bɛ se ka don ɲɔgɔn fɛ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc et puis ka hinɛ sinsin maliyɛn denw ni ɲɔgɔn cɛ ka da kan hinɛ tɛ yɔrɔ min na ala ka hinɛ tɛ yen dɛmɛ tɛ yɔrɔ min na ala ka dɛmɛ tɛ yen muso min don a bɛ hinɛ fantanw na kosɛbɛ a bɛ diinɛ fana dɛmɛ kosɛbɛ o kuma kɔnɔna na an sera yan bi wulada in na ka na dɛmɛ lase a ma walasa o dɛmɛ a ka se ka lase falatɔw ma ani sɛgɛnbagatɔw ma ka da kan n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ i ka maa dɛmɛ maa min bɛ hinɛ i ka maa dɛmɛ maa min bɛ se ka fantanw dɛmɛ o kuma na an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛn sabati maliyɛndenw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ɲini ala fɛ jamana in ala k'a basigi k'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo hakili jiginna mouvement pour l'union des maliens nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka nin baaraw kɛ wa ko don nataw la ni ɲɔgɔnna caman de bɛna kɛ min bɛ se k'a to dɛsɛbaatɔw an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka dɛmɛ forobatɔnjɛkulu min bɛ wele ko plateforme debout sur les remparts wulikajɔ tuma sera u ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan kunnafoni di kɛnɛ ka min ye laɲiniw ye k'olu dajira ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ se ka mali lakana tigilamaw dɛmɛ cogo min u bila kun ye fɛn min ye ni o ye maani bɛna bolo lamina ye o bɛ se lakana Amadou Kamara ni Baba Keita tun bɛ Chérif Latebe tɔgɔ la. jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ ni politiki mɔgɔ b'o la diinɛ mɔgɔ b'o la denmisɛnnin jɛkulu tɔn b'o la muso jɛkulu tɔn b'o la olu n'a ɲɔgɔnna caman caman n'an b'a wele ko plateforme wulikajɔ tuma sera a ye kunnafoni di kɛnɛ in sigi yaasa ka malidenw k'u ladɔnniya u ka baara bolodalenw na wagati nataw la minnu bɛ tali kɛ an ka sɔrɔdasiw olu dogɔrɔma dondonni na ka sabu kɛ waleya cɛjugu minnu y'u sɔrɔ wagati laban ninnu na minnu kɛra Agelhog, Boni, Sumpi ale ni Menaka ni an ka finitigilaka caman ni tora la. Ayiwa an bɛ yan bi dɔwɛrɛ tɛ ka a yira an ka armée nationale la k'a fɔ an bɛ u kɔ an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman de bɛ u da la terrain kan gɛlɛya caman de bɛ u somɔgɔw da la jamana dun u bɛ ka kɛlɛ kɛ jamana min tɔgɔ la u bɛ ka kɛlɛ kɛ anw minnu tɔgɔ la an y'a ye k'a fɔ anw cɛsirilen tɛ kosɛbɛ u kɔ an ko bi a wagati sera an ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan i kɛra maliyɛn sugu o sugu i kɛra maliyɛn politiki mɔgɔ diinɛ ɲɛmɔgɔ maliyɛn sugu o sugu an ka fara ɲɔgɔn kan walasa k'an ka armée jukɔrɔma tonto u somɔgɔw minnu bɛ to u kɔ olu minnu n'u bɛ sa faso ye k'a fɔ olu kana sa fu la u somɔgɔ minnu bɛ to u kɔ jamana ka i janto olu la walasa a kana fɔ k'a fɔ ko u sara fu an ka kɛlɛ kun ye o de ye ka maliyɛnw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la walasa u ka tugu ka armée kɔ u k'u ka armée dɛmɛ u k'u ka armée senkɔrɔma tintin ni jɛkuluba in n'a a bilali sen kan n'o kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma a ɲɛmɔgɔw ka fɔ la don nataw la u na wulikajɔw caya yaasa ka baaraw boloda baara minnu bɛna kɛ sababu ye ka mali jamana a ka yɛrɛma hɔrɔnya ani basigi k'o sabati a fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛn ani kelenya kɔnɔ min b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o ye maliko ye o ye armée ko ye an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ gɛlɛya min barika bonyana kabi 2012 MINUSMA sɔrɔdasi 12,000 ni polisi o de b'an ka jamana kɔnɔ G5 Sahel bɛ ka sigi sen kan Faransi sɔrɔdasi 4,000 ani kɔ o de b'an ka jamana kɔnɔ ka fara an ka sɔrɔdasiw kan mais o ni a ta bɛɛ an y'a ye k'a fɔ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ gɛlɛya la kɔrɔnfɛla yɛrɛ tɛ tugun Mopti yɛrɛ tɛ tuguni Kulikoro région do Segu région do donc o ye fɛn min ye an ka jamana bɛ n'a fɔ bato min ɲini ka to ji la o kama an ko an ka wuli ten an ka fara ɲɔgɔn kan min b'an ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya la an ka sago kunna gɛlɛya in fɔlɔ ye min ye fo an maliyɛnw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka wuli k'an jɔ k'an ŋaniya kɛ kelen ye maliko la n'an ye mali kisi fɔlɔ ko tɔ minnu bɛ kɔfɛ an bɛ se ka bɛn o ma wagati wɛrɛw la mɔgɔw banna ka bɛn yɔrɔ o yɔrɔ tiɲɛni de nana jamana mago sali de nana
an hakili bɛ Rwanda la an hakili bɛ Côte d'Ivoire la an hakili bɛ Somalie la min kɛra Centrafrique diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ an ɲɛ b'o bɛɛ la donc an t'o kanu o ɲɔgɔn ka kɛ an ka jamana kɔnɔ o de la an wulila joona ka ɲɔgɔn minɛ an ka teliya ka wuli k'an jɔ an bɛɛ k'an ŋaniya kɛ kelen ye Maliko la n'o kɛra an jigi b'a kan k'a fɔ an bɛna fura sɔrɔ an ka jamana bɛ se ka lafiya cogo min. Plateforme wulikajɔ tuma sera a ka laɲiniw kɔnɔna na n'o dɔ bɛ tali kɛ waleɲuman dɔn k'a ta ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu binna k'u to jamana lakanali binnakun kan ni ka tila k'a yira minnu bɛ yen ko jamana hakili b'u la wa jamana labɛnnen don ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma o n'u somɔgɔw ala k'an kisi ni ko y'u sɔrɔ. Bi ye don dɔ fana ye bi ye donba ye Mali ka histoire la bi ye an ka sɔrɔdasiw olu jukɔrɔma tintin don ye donc o kɛnɛ kan n'an bi kuma ta a ka kan an ka duwawu don kɛ minnu ni olu ni binna an ka jamana ka kunkɔrɔtali kosɔn ala k'u dayɔrɔ sumaya minnu ni olu banalen don ka sababu kɛ olu tun bɛ fɛ anw ka se ka sunɔgɔ ni olu bana min na anw ni juguw cɛ ala ka kɛnɛya di olu ma an badenw gɛlɛya dɔ bɛ an ka jamana kan a dogolen tɛ maa si la gɛlɛya tɛ fana k'a fɔ ko min ko a daminɛna bi a tayɔrɔ ka jan n'i ko k'a fɔ ko n'i y'a ye anw farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka armée dɛmɛ il faut que mɔgɔw ka fɛn dama dama olu k'u faamu d'abord anw ye jɔnw ye anw ye aw de ye aw de ye anw ye anw ye maliyɛnw de ye minnu bɛ bɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kɔrɔ n'a tilibi saheli ani worodugu an bɛ siya suguya bɛɛ lajɛlen bɛ an na wa an bɛ jɔyɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen na dɔw ye gouvernement baarakɛlaw ye dɔw ye kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ye dɔw ye politikimɔgɔw ye dɔw yɛrɛ tɛ politiki fan si la dɔw ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye an ye kɔlɔsili de kɛ k'a fɔ ko gɛlɛya min ni a ye Mali sɔrɔ bi a gɛlɛya ju n'a fɔra k'a fɔ k'an k'a fɔ an ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ ka tiɲɛ fɔ a sababuba dɔ ye maliyɛnw ka bɛnbaliyaw ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko u ka nin kunnafoni di kɛnɛ a kɛra sababu ye yaasa u ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ tali kɛ finitigilakaw gwɛlɛya minnu y'u sɔrɔ wagati laban ninnu na u ka se ka ɲɛfɔli kɛ u kan ka tila ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma min bɛna kɛ sababu ye u ka jamana dogɔrɔma dondon nɔgɔya la cogo min na bɛn ani kelenya kɔnɔ. An ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ k'a lajɛ ka Mali kunnafonidilaw lakana kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna lakodɔnni sɛbɛn carte de presse min dilanlen don n'a ladege man di k'o bɔ min bɛ se ka to kunnafonidila bɛ se k'a ka kunnafoni di k'a sɔrɔ siganamaw m'u ɲaami a la o kɛnɛ de sigira sen kan ka bɛn ni alamisa sɔgɔmada yanfan ye kunnafonidilaw tɔgɔdala so la maison de la presse Dar-es-Salaam kaw fɛ yen kunnafonidilaw bɔra fa bɛɛ lajɛlen la ka ye a kɛnɛ kan wa jɛkulu dɔ fɛnɛ sigira sen kan min ka baara fɛnɛ bɛna bɛn maaw ka sɛbɛnfuraw jateminɛni ma minnu ye kunnafonidilaw ye lakika la ni u ni sɛbɛnfura in sɔrɔli ka kan Amadu Jara ni Ibrahima Kulubali kun bɛ yen. maa bɛ se k'a fɔ Mali kunnafonidila fanbaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafonidilaw tɔgɔla so la ka kunnafonidilaw ka lakodɔn sɛbɛn kura nun don min dilanlen don dilancogo kura la k'a lakana ni k'a sɛgɛsɛgɛ lakodɔnni sɛbɛn kɔrɔ ale min tun yamaruyalen don fo kalo 6 sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ lakodɔnni sɛbɛn jɔlen tɛ bawo kunnafonidilaw ka baara la maa bɛ maa la olu bɛ se k'u yɛrɛ kɛ kunnafonidila ye ni lakodɔnni sɛbɛn kɔrɔ ye nambarali ye nin ye baara kura de kɛlen ye kunnafonidilaw ka lakodɔn sɛbɛn a dilancogo kan walasa kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ se ka lakana ni sɛbɛnfura ye min ye sɛbɛnfura jɔlen ye. An ka lajɛ an ka réforme kuraw engagé à l'intérieur o la an y'a décidé minnu ye journaliste ye fɔlɔ k'u ka baara ka sabati ani k'a yir'u ka baara minnu kan ka kɛ o de y'a to gouvernement y'a décidé an ni presse mɔgɔw k'an sigi ka kuma ka papier dilan min b'a yira à partir de maintenant journalistes bɛɛ kan k'u ka carte sɔrɔ carte kura min bɛ taa ni évolution ye a carte in mɔgɔw tɔgɔ b'a la information ɲɛnamaw b'a la wa carte in a tɛ se ka falsifier a tɛ se ka suɲɛ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ baara min kɛra pour que a ka ɲa bɛɛ kan ka carte kura in sɔrɔ et carte kura in de bɛna taa kɛ sisan journalistes yɛrɛ u bɛ min yira fan bɛɛ k'a yira ko olu ka baarakɛlan de don.
jɛkulu dɔ de sigira sen kan min kɔnɔmɔgɔ bɛ taa mɔgɔ 8 na olu ka baara de bɛna ɲɛsin kunnafonidilaw ka lakodɔnni sɛbɛn dili ma u sugantira ka bɔ kunnafonidiso ɲɛmaayasow de la baaraba mun kalifalen don a la o ye kunnafonidilaw minnu mana laɲini k'a fɔ u mago bɛ lakodɔn sɛbɛn na n'u ko a ma carte de presse k'a tigilamɔgɔ ka sɛbɛnfuraw sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ kunnafonidila yɛrɛ don ka sɔrɔ ka lakodɔnni sɛbɛn in di a ma. Sɛbɛn min bɛna di sɛbɛn min bɛ ka di a sɛbɛn dili bɛna kɛ jɛya kɔnɔna la jɛya kɔnɔna ye jumɛn ye département ministère de l'économie numérique o de bɛna chapeauter mais a commission kɔnɔna la organisation professionnelle des journalistes u bɛɛ de b'a kɔnɔ ASEP b'a kɔnɔ URTEL b'a kɔnɔ maison de la presse b'a kɔnɔ Panotech b'a kɔnɔ n'o ye télévision so ye la presse en ligne olu mɔgɔw fana b'a kɔnɔ ani syndicat journalistes ka syndicat olu fana b'a kɔnɔ donc ni mɔgɔw bɛɛ lajɛlen de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka décision ta ka dossier ta kelen ka jate minɛ i ye sumaya min fɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ se k'u ka dossier déposer u bɛ se k'a fɔ k'a ka suma mais anw bolo a tɛ se ka sumaya parce que anw bilalen de kan ka baara de kɛ donc o hukumu kɔnɔna la autant on a de dossiers autant on aura de réunions pour k'a ko fɛsɛfɛsɛ pour que a kana sumaya mɔgɔw bolo n bɛ fɛ ka yɔrɔnin min fara a kan carte kɔrɔlen min bɛ mɔgɔw bolo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ lancement in kɔfɛ bi kɔfɛ carte kɔrɔlen in ka durée de vie ye kalo 6 kalo 6 kɔfɛ kɔrɔlen bɛ mɔgɔ fɛn bolo o kɔrɔ de ko fu de b'i bolo. misali la lakodɔnni sɛbɛn in bɛ di cogo min o jirala mɔgɔw la kɛnɛ kan kunnafonidila 3 olu ka sɛbɛnfuraw sɛgɛsɛgɛla k'a ye k'a fɔ kunnafonidilaw don o yɔrɔ bɛɛ u ka lakodɔnni sɛbɛn bɔra k'a d'u ma o ye kunnafonidila minnu ye an ka ɲɛnɛtigɛ n'o ye Mamadu Kalonga ye ani Aminata Sanogo ka bɔ kunnafonidi gafe Inter de Bamako la ani Abdurahmane Touré ka bɔ kunnafonidi gafe Lesor la Mali kunnafonidiko minisiri ale yɛrɛ ye nin baara bɛɛ lajɛlen seereya. Carte ni mɔgɔ min b'a fɛ i bɛ commission min bila la en place i b'i ka papier c'u ma olu de b'a étudier gouvernement ta la gouvernement ka représentant b'a la olu yɛrɛ ta b'a la u mana fɔ a kan ka di mɔgɔ min ma a bɛ d'o tigi ma mais ni min fana ye ko kɛ min ma ɲa carte in dilen kɔ i ma ayiwa sariya bɛ la tilen pour que carte ka se ka minɛ i la o fana bɛ yen à partir d'aujourd'hui ni bi bɔra la kalo 6 de dilen bɛ journaliste bɛɛ ma carte kɔrɔ minnu b'a bolo a ka taga k'a changer. Ni min ma changer ni kalo 6 tɛmɛna ayiwa carte kɔrɔ in anw fɛ o tɛ kɛ circulation na bilen. Nin ye paarɛɲɛba kelen Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kunnafonidi donni la ba la min tora sa o ye an cakɛɲɔgɔn kunnafonidilaw u ka wuli k'u jɔ teliya la k'u ka sɛbɛnfuraw fara ɲɔgɔn kan walasa u yɛrɛ bɛ se ka lakodɔnni sɛbɛnkura in sɔrɔ min b'a to u b'u ka baara kɛ lakana kɔnɔ. A bɛ waatinin bɔ maa minnu ye Kulukoro sira ni Arayeda bolibaw ye sotaramaw ka jɔjɔjɔ o bɛ ka caya sirakun na ka sababu kɛ sɛgɛsɛgɛliw ye a jira k'a fɔ sigida 2nan ni o ye commune de ye o ni chauffeurw ka lapasali jɛkulu maaw de bɛ ɲɔgɔn na o de namɛ ni sotaramaw jɔli ye fan caman fɛ nka an ka ɲininikɛlaw i n'a fɔ Abdulkarim Sakɔ ni Sama Tarawele olu wulila ka taa u n'u don ko in na k'a ɲɛɲini u ye fɛn min sɔrɔ o filɛ. A bɛ dɔgɔkun damadama bɔ maa o maa k'e de kɔni bɛ sotarama ta ka bɔ i ka so ka taa i ka ciw la walima ka taa baarakɛdaw la a kɛn bɛ gɛlɛya a bɛɛ lajɛlen bolo Bamakɔ kɔnɔ bi ka sababu kɛ gɛlɛya min bɛ sira kan bi n'o ye sotaramaw jɔyɔrɔ ye Arayeda la o sɔrɔla mun fɛ gɛlɛya min bɛ sɛndikaw n'o ye sotarama bolilaw ye olu ni sigida ɲɛmaaw cɛ n'o ye mairie maaw ye a sababu sɔrɔ min fɛ u ka lakali la o de ye k'a fɔ sɛndikaw dama de fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ sigida ɲɛmaaw n'o ye commune den mairie ye u y'a essayer ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ yaasa bɛn ka se ka na nka ɲɔgɔn faamuyabaliya o bɛ sen na hali bi. Ani mairie mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn na. N'o tɛ Sénégal yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn na dɛ an ni mairie de bɛ ɲɔgɔn na parce que le 9 u nana papier dɔ d'an ma k'an ka wuli ka bɔ Arayeda la le 9 le 10 ani le 11 bon u y'an wuli o la ka sɔrɔ u ma papier yɛrɛ d'an ma mais après an ye papier sɔrɔ bon le 11 maintenant u nana prolonger ka bɔ o la ko fo le 21 bon le 18 an ye ɲɔgɔn sɔrɔ mairie la ani maire yɛrɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ mairie la bon a ka papier in kɔnɔ a b'a kɔnɔ ko problème de sécurité ani assainissement bon an taara ka rencontre la mairie la o ma fɔ anw ɲɛna depuis anw mana syndicat ko problème min bɛ yen Arayeda ko problème bɛ yen mɔgɔw yɛrɛ fagara la clan 2 de bɛ yen olu clan 2 de bɛ ɲɔgɔn na u bɛ kɛlɛ la commune kɔnɔna la jɔyɔrɔ ko nɔfɛ ani u yɛrɛ ka nafa o nɔfɛ donc an nalen an ko vraiment an tɛ se ka ko in to tan il faut k'an ka impliquer an ka nin ba yan parce que fɛn fɛn bɛ kɛ a kɔlɔlɔ an de ka commune b'a kɔlɔlɔ sɔrɔ donc an ye protocole d'accord dɔ kɛ an n'u cɛ walasa mankan kana kɛ protocole d'accord mun b'a kɔnɔ mun ni mun b'a kɔnɔ an tɛ fɛ ka kisɛ mankan mɛn
an tɛ fɛ ka baisser mankan mɛn an tɛ fɛ ka fɔ ko ko mankan wulila arrêt la n'an y'o mɛn an bɛ bɛɛ gɛn i ye kuma fɔ ma protocole d'accord kɔnɔna la a yirala ko kan fan fila bɛɛ u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ. an ni maire cɛ maire bɛ k'i sen don an n'an ka syndicat ɲɛmɔgɔ dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ bon syndicat ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ min b'an ni ɲɔgɔn cɛ mandako kɛlɛ de don an bɛ pubapo la nin yɔrɔ in na tan parce que n'an kan ka baara kɛ ni mɔbili 10 ye walima exemple la mɔbili 10 ou bien mɔbili 20 ye ka baara kɛ pour que ka se k'an ka nasɔngɔ sɔrɔ k'an ka élément sara an filɛ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ mɔbili 7 ou bien mɔbili 8 c'est à dire Jelibugu tɛ se ka tɛmɛ mɔbili 5 mɔbili 6 kan mɔbili tɔ bɛ to munumunu na Bangɔni b'o cogo la Fajigila bɛ ten Sikɔrɔni bɛ ten Morobabugu kɔrɔlen yɛrɛ o tɛ baara kɛ dɔwɛrɛ ni mɔbili 5 mɔbili 6 tɛ bɔ bi o mɔbili 3 la c'est à dire a bɛ komi a bɛ ka don an ka économie na k'a tiɲɛ. Mairie ma kɔni y'a yira k'a fɔ olu sen tɛ syndicat ka kɛlɛ la nka fɛn min ye arrêté a bɛ communauté de kɔnɔna na. An mago tɛ syndicat ka problème na i bɛ nin rive kan i bɛ nin kɛ tan an mago foyi t'o la an ko k'an ka commune dɔrɔn de an tɛ syndicat ko la an tɛ syndicat kɛlɛ la an t'a dɔn syndicat ko mun bɛ yen an t'a dɔn i kan ka bɛn ni nin ye i kan ka bɛn ni nin ye an ko mankan de tɛ kɛ an ka arrêté la donc o bɛ trancher cogoya min na an bɛ baara kɛ n'o de ye i y'a faamu ni olu b'a yira k'a fɔ ko n'o olu ka syndicat de y'a f'u ye k'a fɔ ko mara fa man ka opérer yan a kan ka kɛ yan fɛ de bakɔfila de la syndicat a ka nɔgɔ u ka taa syndicat fɛ yen syndicat ka mara fa wele ani ɲangini mun ka kan a bɛ taa o olu ka sariya de u ka association ka sariya de y'o ye o tɛ se ka kɛ an ka commune sariya ye o olu ka sariya ye o tɛ se ka kɛ an ka commune sariya ye commune sariya de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ association ka sariya sanfɛ association ka sariya o bɛ boli association denw de kan o tɛ boli commune kɔnɔ commune ka sariya a bɛ boli association mɔgɔ bɛɛ kan ani commune den bɛɛ kan donc f'u k'o de ɲini k'o dɔn u ka sɔrɔ ka wuli kuma la u ka taa u ka s'u ka syndicat ɲɛmɔgɔw ma ni mara fa man ka opérer yan mara fa tɛ n'i da don yan. An bɛ duwawudon kɔni kɛ sigi k'a fɔ u ka se ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ a kɔni kɛn bɛ degun ye maa o maa k'e yɛrɛ kɔni bɛ taa i ka ciw la Bamakɔ dugu kɔnɔ bi ni sotarama tali ye ka tɛmɛ Kulukoro sira fɛ n'o ye arrêt ye a degun a b'a bɛɛ lajɛlen kan bi. Senandola nasara ka dɔgɔkun kunnafoni kunjɛ farafinna ɲɔgɔn bɛ baw la an ka tɔn minnu ye ndolatitɔnw ye ni olu bɛ taa an kunna wolo a kɛnɛ ka olu ni dɛmɛni ka kan o de kosɔn minisiriso min ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ ko ma a n'an bɛ sɛfa wari miliyɔn 60 ta k'o kɛ ŋaniya jira ye dɛmɛ na ka ɲɛsin ndolatitɔn ninnu ma ndolatitɔn minnu bɛ bɔ ka taa Mali kunna wolo farafinna ɲɔgɔn bɛw kɛnɛ kan a sɛfa wari miliyɔn 15 bɛɛ lajɛlen n'o de sɔrɔ minisiri min ɲɛsin bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko ma a yɛrɛ bɔra ka dantigɛli dɔw kɛ a kan ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ walasa an ka senandɔrɔnjukuluw ka se ka gan kɛ farafinna ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛw kan kɛrɛnkɛrɛn la min bɛ kɛ sababu ye ni ka senandɔrɔnjukuluw kun kari ɲɔgɔn na Mali jamana ɲɛmaa ka fara ka kotigiw ka wulikajɔ kan franc CFA miliyɔn 60 o de di an ka senandɔrɔnjukuluw ma n'o bɛ t'i jɔ senandɔrɔnjukulu 4 na wali kelen a fɔ franc CFA miliyɔn 15 Stade Mali de Bamako AS Real 11 créateurs joli b'a se o kelen y'o de sɔrɔ nka maa bɛ maa la jamana in kɔnɔ olu ma kɛ wale in faamu cogoya si la o maaw ka faamuya la jamana maa ɲɛmaw ye jamana musaka de ta n'u k'o tila maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ a citalankolon de b'o bolo yen o de kama farasonajɛ kotigi ani maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni musaka in na u y'a lajɛ fo ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye. Ministre Layidu Tanɲɛ k'a bɛ président voir effectivement président voir a tilala ka réponse di yan ko promesse bɛ yen ko wari bɛ na donc an ye compétition kɛ effectivement les clubs étaient impatients dɔw yɛrɛ ye lettre ci Konor la ka wari ɲininkali kɛ club dɔw ye lettre ci au niveau du Konor ka wari ɲininkali Konor y répond que c'est le ministère des Sports qui a payé. Le ministère des Sports de Layidu Tanɲɛ kana ministère des Sports là. Donc an bɛɛ kun préciser don parce que a bɛɛ b'a dɔn transfert bɛ kɛ cogo min na bibi in na juru bɛ bɛɛ la pratiquement an bɛɛ ka juru bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ dalen tɛ ɲɔgɔn na n'i ko k'i bɛ karisa ka joueur ta i ma ka wari d'a ma a ye nin wari fɔ e m'o wari d'a ma a t'i ka papier sɛbɛn ka d'i ma pour libérer le joueur et les compétitions commencent vendredi. Nous on a mis les joueurs un jour bila liste CAF kan mais il fallait qu'à valider ici en interne d'abord donc ministre ne wele lundi k'a ye wari fɛn sɔrɔ wari sɔrɔ ko a bɛna chèque d'a ma ne ko n ko ni chèque d'a ma gɛlɛya b'a kɔnɔ gɛlɛya jumɛn b'a kɔnɔ si ni banque kelen tɛ ni chèque dira ma lundi n'an y'a déposé an b'a sɔrɔ joona jeudi de sinon pendant la fo vendredi o b'a sɔrɔ compétition daminɛna or fɛnw bɛɛ u bɛ makɔnɔni na parce qu'an yɛrɛ ye obligé ka équipement commander je pense qu'an kelen tɛ quoi an yɛrɛ obligé ka équipement commander jour pour que k'u préparer on a travaillé an ma se k'u don internat la koti min ka baara ɲɛsinnen don farasonajɛ kow ma a y'a yira k'a fɔ
ni tɛ wari tila ye wa wari yɛrɛ tɔnɔ t'o bolo nga a ka walawalaliw la a y'a da k'a fɔ ko tɔn ninnu yɛrɛ de mago bɛ nin musaka in na. Ba an kɛrɛfɛ yan bi minnu ka bon n'an ye balontanko la n'o ye Sénégal ye n'o ye Côte d'Ivoire ye naani t'u bolo naani jɔyɔrɔ bɛ anw de bolo pour que an ka se ka an ka naani jɔyɔrɔ maintenir il faut que ninnu kɛ baara de kɛ fila ɲɔgɔn ka se ka qualifier au moins au second tour donc n'an ka laɲini y'o ye fanko dɛmɛ u sera ma ko vraiment ni kɔni ye wari d'u ma chèque la ma baara kɛ ka tugu wari bɛna encaisser plus tard u ka joueur tɛna se ka jouer u tɛna se ka licence sɔrɔ n y'a jateminɛ o effectivement o ye tiɲɛ ye donc n ye warijɛ ta ka d'u ma u bɛɛ ye papier sɛbɛn ka décharge sɛbɛn k'a di yan a bɛ n ka direction des finances et matériel la ayiwa maa dɔw de wulinen bɛ k'a kɛ comme n'a sɔrɔ ne y'a kɛ comme wari de bɛ yen wari b'an kun an bɛ wari tila de la jamana bɛɛ b'a dɔn ko wari tila kɔni tɛ mɔgɔw de bɛ yen gɛlɛya b'u kan u ye gɛlɛya fɔ n ye n sera jamanakuntigi ma a ye gɛlɛya a ye nɔgɔya k'a la nka u ko ma n'i ye wari di yan ni chèque ye bɛɛ bɛ banque baara dɔn n'i ye chèque di ma nin banque la n'a sɔrɔ banque kelen don o kɔni wari bɛ sɔrɔ tile kelen kɔnɔ nka n'a sɔrɔ banque tɛ kelen ye bɛɛ b'a dɔn tile 3 minimum de don ou bien tile 4 donc baara kun kan ka kɛ min yɛrɛ kama dɛmɛ kan ka kɛ min kama o tɛna se ka kɛ ka tugu n'u ma se ka u ka transfert wariw sara n'u ma se ka internet wari sara u tɛna se ka bɔ hôtel yɛrɛ kɔnɔ u y'o gɛlɛya min fɔ n ye ne fɛnɛ ko vraiment tiɲɛ la n y'a fɔ n ka baarakɛɲɔgɔn ye nin kelen na an ka warijɛ d'u ma parce que n'an ma d'u ma an b'a fɛ k'u dɛmɛ min na u tɛna se ka o dɛmɛ sɔrɔ donc mɔgɔ si kana bila kun na ko wari de b'an bolo k'a distribuer fu non wari t'an bolo k'a distribuer jamanakuntigi de ye dɛmɛ kɛ ka tugu balontan ka d'a ye a b'a fɛ nin crise kɛ ban a b'a fɛ maliyɛnw kɛ se ka balontan kɛ an denw minnu bɛ yen n'u tɔɲɔlen don sisan u bɛɛ kɛ se ka don sport kɔnɔ. hakililajigila m'a fɔ aw ye min ye farafinna sinandonajukuruw minnu bɛna kunkari ɲɔgɔn na a bɛ daminɛ jumadon na février tile 9 anw fɛ yan nɔ faba kɔnɔ sinandonaji kɛnɛ Star Modibo Keyita la joli b'a se ale ni Serge Boulouzidat ka bɔ Algérie bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o don kelen ani waati kelen sinandonaji gale forolen kɔfɛ 11 secrétaire de ɲare la ale ni Elwa United ka bɔ Libéria o bɛ kari ɲɔgɔn na sibiri don daga kelen in kɔnɔ min ye Stade Malien Bamako ye ani Côte d'Ivoire sinandonajukuruw min bɛ bɔ Williams Vilikaw fɛ yen nɔ o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari don kalo tile 11 ka nin kunfɔlɔ in dalakuru Nigérakaw ka sinandonajukuruw min bɛ yen n'o kama ko Mouton of Fire o ni Mali gɔnzɔn bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɔ bara jukɔrɔni wali kelen a fɔ AS Real de Bamako. O de fana bɛ dansigi dɔgɔkun kunnafoni na min barala ɲɔgɔn kan ka bɛrɛbɛn ni nin kuma in ye ka lase aw ma ka bɔ kunnafoni di so ɲɛmaya so yɔrɔ ka wali ɲumandɔnfoli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma Sherifila TV sanfɛ an b'a fɔ ka wale ɲumandɔn a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.